الشيطان الرجيم. Nuru an b'o de kɔnɔ, aya 27 walima 37 don. 27. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن لم تجدوا فيها أهدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا، هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين، اللهم زدنا علما نافعا. Bi ye kari su ye, hijiriya 1443، شهر ربيع الأول min ye hijira san kalo sabanan, bi su ye o 18nan ye. Miladi nasaraw ka jate 2021 san kalo 10 na, bi su ye 24nan ye. An bɛ Bako Jikɔrɔni Gɔrɔfula Masjidi Salamu kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها إلى آخر الآية. Kunu ni aya minnu filɛ nin ye, o daminɛna, an tun ma u tafsiri ka taa. Ala ko: يا أيها الذين آمنوا, muminu n'aw minnu limaniyara limaniya haqiqa. An ko nin baara sugu n'a bɛ fɔ, Ala bɛ mumini de wele, parce que muminiw de bɛ baara kɛ ni nin jogo sugu ni adabu sugu ye. A fɔli de tɛ mumini tɔɔrɔ fana, o fɔli ka di mumini ye, hali n'a se ma kɛ a la ka baara kɛ n'u ye. A dusu kasilen don n'a ma se ka baara kɛ n'u ye. Mais mɔgɔ min ni sariya ni adabu minnu filɛ nin ye, e t'a kɛ ka baara kɛ n'u ye, u fɔli man di ye fana, u fɔli b'i tɔɔrɔ, o b'a yira e tɛ mumini ye. I bɛ muminiw cɛ la k'i danbe ka taa ma dɛ, mais i tɛ mumini ye. N'i ye mumini ye, i bɛ baara kɛ ni ninnu ye dɛ. Hali min n'a se ma sɔrɔ ye, se t'i ye ka baara kɛ n'u ye, i b'a sɔrɔ i dusukun tɔɔrɔlen don, i dusukun kasilen don, i fujunulen don, tant que i ma se k'u sɔrɔ ka baara kɛ n'u ye. Mais ni mɔgɔ min y'u fɔ, n'a b'u jɛnsɛn k'u bange mɔgɔw ye, a bɛ diya i dusukun ye. Mais ninnu filɛ, an ka baara t'u kan. A dɔw yɛrɛ k'u fɔ yɛrɛ, a man d'u ye, a fɔli yɛrɛ man d'u ye, a b'u tɔɔrɔ. E ka muminiya bɛ min? يا أيها الذين آمنوا, muminu, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم, a kana don so kɔnɔ aw ka so tɛ min ye, حتى تستأنسوا, fo a ka jɛ ɲini a tigi fɛ, وتسلموا على أهلها, a ka foli bila sotigi kan. Ni nana so da la, foli bila: السلام عليكم. N'u y'u lamina, u b'a fɔ: a أدخل. N'u y'u lamina, i bɛ segin k'a fɔ: السلام عليكم, siɲɛ filanan. N'u y'u lamina, i b'a fɔ: a أدخل. N'u m'a fɛ, i bɛ segin k'a fɔ: السلام عليكم, fo siɲɛ saba. Ni siɲɛ saba kɔni dafara. I ma lamina du kɔnɔ, i ma lamina so kɔnɔ, sagi, kana don dɛ, sagi. Ni e bɛ yɔrɔ la, e bɛ du da la, i b'a sɔrɔ dumɔgɔw, somɔgɔw bɛ yɔrɔ min, t'e ka salamu mɛn, baasi t'a la, i bɛ se ka da gosi, da gosi pour ka mankan mɛn. Ni da gosira, ni min kumana, i bɛ salamu bila a kan. Da gosi in fana ka kɛ ladabu kɔnɔ, a kana kɛ i bɛ da gosi dɔrɔn, a tɛ bɔ ɲɔgɔn kan, o tɛ dɛ. I bɛ da gosi, i b'a bila. Ni a mɛnna dɔɔni, mɔgɔ ma kuma, i bɛ sagi ka gosi fo siɲɛ saba. Ni sonnerie bɛ yen, i bɛ sonnerie gosi. Sonnerie in fana kana kɛ ka digi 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 ka taa dɛ, a bɛ kulo mɔgɔw kun na. Adabu de bɛ nin bɛɛ la. Sonnerie gosi, n'a ye kan bɔ, a bila sɔɔni ka makɔnɔni kɛ. Ni mɔgɔ mana, i bɛ saga kan sɔɔni ka makɔnɔ. Ni mɔgɔ mana fo siɲɛ saba, n'a dafara, i sagi. A ye jɛ ɲini, a ka foli bila. Zalikum khairu lakum. Ala ko nin d'aw ma hɛrɛ ye koyi. Ala filɛ ka nin adabu minnu fɔ, kana na kana kari mɔgɔ ka so kɔnɔ tant que ma salamu bila ka jɛ ɲini, tant que ma yamaruya d'i ma k'i ka don, i kana don. O de aw ma hɛrɛ ye dɛ. Ala ko min ye hɛrɛ, o ye hɛrɛ de ye koyi. Anw bɛ ɲɛnamaya cogo min na, ni ani Ala ta in tɛ kelen ye, yala anw ta de ye hɛrɛ ou bien Ala ta de ye hɛrɛ ye? Ala ta de ye hɛrɛ ye. Ala ta de ye hɛrɛ ye. Anw ta, balawu bɛɛ de b'a kɔnɔ, kojugu bɛɛ de b'a kɔnɔ, fitinɛ bɛɛ de b'an ka ɲɛnamaya cogo in kɔnɔ. Ala ta de ye hɛrɛ ye. N'i nana mɔgɔ ka so da la ka jɛ ɲini a fɛ, n'a ko i ka don, i ka don. N'a ko i kana don, i kana don. N'u y'i laminɛ, i ka sagi. Hɛrɛ bɛ nin de la. An ta ye juguma dan dɛ, ani tiɲɛli, ani fitina, ani balawu. La'allakum tadhakkarun. Ni a ye baara kɛ ni nin sariyaw ye, n'a ye baara kɛ ni nin adabuw ye, o bɛ kɛ sababu ye a bɛ miiri, a bɛ taasi Ala ko la, k'a fɔ Ala ye kiiri minnu tigɛ, Ala ye sariya minnu bila, Ala ye adabu minnu bila, a y'u kɛ kun belebeleba dɔ de kama. O bɛ kɛ sababu a bɛ miiri Ala ko la, a bɛ taasi Ala ko la, a bɛ hakilisigi sɔrɔ. O kɔfɛ, aya min tugura kan, Ala ko: fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yujana lakum. A ko n'i nana mɔgɔw ka so la, mɔgɔ ka so la, e ye salamu bila, mɔgɔ min lamina, i ma mɔgɔ si sɔrɔ yen min b'i lamina k'i bisimila ko i ka don, Ala ko i kana don dɛ. Kana don so in kɔnɔ fo jɛn ka di e ma. Ni jɛn ma d'i ma, kana don. Wa in qila lakum arji'u fa arji'u. Ni a tigi ko i ma yɛrɛ dɛ, e ko assalamu alaikum, a ko wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, i ko a adkhul, a ko bi sagi, bi n tɛ se k'i bisimila, i sagi. Ala ko n'a ko i ka sagi, i sagi dɛ. Mais an ka sow filɛ, minnu b'u ko silamɛw yɛrɛ, n'u bɛ bɛɛ kɔnɔna la, i ɲɛ bɛ so kɔnɔna la, jɛ ɲini ko yɛrɛ tɛ yɛrɛ. Ni e ko i ka jɛn de ɲini, ko i bɛ mun na yan? Ko n ye salamu bila, mɔgɔ min lamina ɔ, ko i jɔ yan. A fɔ mɔgɔ ko e ka dɔn wa, i jɔ yan. Silamɛw yɛrɛ de bɛ nin fɔ. Ni kerecɛnw ne b'u a kan k'u ka kafiriya de kɛ, kafiriw de don, mais olu de daw tugulen filɛ jamana kɔnɔ yan. U ma fisa silamɛw ye dɛ, mais u ye silamɛw ka sariya de ta, parce que u y'a dɔn diɲɛ lafiya b'a la. Hali n'u ma ta lagara sara kama, u y'a dɔn jogo ɲuman de don, diɲɛ lafiya de b'a la, hɛrɛ de b'a la, parce que Ala yɛrɛ ko zalikum zalikum khairul lakum. Olu y'a ta ni diɲɛ hɛrɛ in ye, lafiya min b'a la, diɲɛ hɛrɛ min b'a la, sutura min b'a la, olu y'a ta ni o ye. Kerecɛ bɛɛ da tugulen don, i tɛ don a ka du kɔnɔ tɛ dɛ. A bɛ yamaruya de d'i ma, a bɛ rendez-vous de d'i ma, i bɛ don. Kerecɛ minnu n'u y'a dɔn, n balima silamɛw dɔ bɛ yen, ni adabu t'u bolo, u bɛ wulu jugu bila u ka so kɔnɔ. N'i ma Ala ka sariya mɛn, han, ni donna kɔni, wulu jugu kɔni y'i k'i i n'o ye. N'i m'a ka du donni to yen, ko sariya ko i kana don, n'a ma jɛn n'a ye, i n'a to yen wulu kɔni kama. U ye wulu bila u ka so kɔnɔ. Olu marali tɛ bɛn silama ye ni ewa sababu damadɔ tɛ. Mais olu ye nin kɛ mun ye? Parce que u b'a dɔn a ka silamɛya sariya adabu t'aw bolo, a mako t'a la. A fɔli yɛrɛ man d'aw ye fana, illa ma rahima rabbi, fo Ala hinɛna kelen kelen minnu ye. Kuranɛ bɛ adabu adabu fɔ, hadisaw bɛ adabu minnu fɔ, olu man di silamɛw t'u kɛ, o t'u fɔli man d'u ye yɛrɛ. Minnu b'u fɔ yɛrɛ k'o ye ko gɛlɛntigi de, ko a bɛ ko gɛlɛya kojugu, a bɛ ko bɛ haramuya, a bɛ ko bɛ kɛ bidiya ye, nɔgɔya t'a ka ko la. Suhemu m'o de fɔ ko muso dɔ delila k'ale wele, ko Suhemu ninnu ma Sawudi an ko ko mun na Karadawi ye diina nɔgɔya cogo min, mun na u tɛ diina nɔgɔya o cogo la? Aa, ko safi an ka yiriba kɛ halala ye wa? An ka jɛnɛya ladaga wa? An ka dolo ladaga wa? An ka walimuso bolomina ladaga wa? Ka haramu jate jate jate, an ka ninnu ladaga wa? Ko Karadawi ye diina nɔgɔya cogo mun na u t'a nɔgɔya ten? A ko safi an ka Ala ye minnu haramuya, an k'u ladaga wa? O de ye nɔgɔyali ye wa? Ayiwa, hari o de bɛ jamana in kɔnɔ. Ni min ko sariya minnu, adabu minnu bɛ kuranna kɔnɔ, adabu minnu bɛ hadisa kɔnɔ, o ka fɔ an ka baara kɛ ni ye, hali n'u tun bɛ an bolo, an ka pere yɛlɛma ka don an ka ko la. Ko a ka kow ka gɛlɛ, a bɛ fɛn bɛɛ haramuya. Ale ni karamɔgɔ tɔw tɛ sira kelen de laminɛ. Nin bɛɛ bɛ se ka to yen wa? Nin bɛɛ bɛ se ka to yen wa? Donc kuranna b'aw bolo, aw b'a kalan, aw b'a kan ja n'a ye k'a di aw ɲɛna. Kuranna kalan ye de nin kan ja ni nin harafu ni ewa ewa dɔnkili de ya. Dɔnkili baara tɛ kɛ n'a ye. K'o de y'a to seebaw ko ɲɔgɔn ma don dɔ la ko a ye kuranna kalan ka baara kɛ n'a ye, sani mɔgɔw kana u bɛ kuranna kalan ka diɲɛ de ɲini n'a ye, u tɛ lagara ɲini n'a ye. Sisan ka kuranna kalan tɔ ya, bato tɛ kɛ n'a ye, lagara tɛ ɲini n'a ye dɛ, a bɛ kala de dɔrɔn ka diɲɛ ɲini n'a ye. Awa, Ala ko n'i ma mɔgɔ sɔrɔ yen, kana dɔw ye dɛ, n'u ma jɛn d'i ma, n'u ko a ka sagi, i sagi. Mais ni mɔgɔ min nana e ka du da la, parce que sagili kun ye mun ye? I b'a sɔrɔ a tigi a ka du kɔnɔ, o don e nana don min, ko dɔ bɛ a ka du kɔnɔ, a t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ o ko kalama n'a yɛrɛ n'a ka denbaya tɛ. Ou bien i b'a sɔrɔ problème dɔ b'a ka du kɔnɔ o wagatinin na, a t'a fɛ e ka bɛn o problème ma. Lebu dɔ bɛ yen, a t'a fɛ e ka bɔ o kalama. N'a ko i ka sagi, sagi. Mais anw n'i ko ka sagi, ayi, ko ne y'a ka so haramuya, ko ne taara a ka du da de laminɛ, ko ne ka sagi, han, ne ka sagi, ne kana don i ka du kɔnɔ, ko ne y'a ka du haramuya, hara su ne tɛ dɔn. K'a sɔrɔ kuranɛ de y'a f'u ye, Ala de y'a f'u ye. Ala ko n'a ko i ka sagi, sagi. Mais o de bɛ ale tɔɔrɔ. N'i ko mɔgɔ o mɔgɔ la anw na silamɛya filɛ, kuranɛ b'a kun na dɛ, n'a nan'i ka du da la ko n ka dɔn wa, i ko ayi, sagi bi, don wɛrɛ i t'a ye tuguni. Hali don min ne y'a wele, a b'a fɔ e ma ne gɛn, ne bɛ taa mun ɲini e fɛ? E ma ne gɛn. E ka kuranna, e ka silamɛya bɛ min? Dusukuru min dir'i ma, katoliki min dir'i ma, n ko tubabuw ye min minɛn ta, n'u ye minɛn min dila, katoliku de bɛ minɛn kɛ cogo b'a kɔnɔ. E fana ka dusuturu ye kuranna de. Ala ye e da ka kuranɛ de di e ma, i balo cogo, i kan ka ɲɛnamaya cogo min, k'a bɛɛ don a kɔnɔ, e banna o la. O tɛ se ka f'u ye yɛrɛ. O sariyaw bɛ e tɔɔrɔ, o kiiriw bɛ e tɔɔrɔ. Abudulayi bin Umar don dɔ la taara mɔgɔ dɔ jɛɲini, ko siɲɛ saba y'a jɛɲini, a y'a lamina ko n ka don, a ko i sagi. Abudulayi bin Umar y'a tɛgɛ fila kɔrɔta ko alhamdulilahi rabbil alamin. A ko n bɛ nin aya ka ka kala kuranɛ kɔnɔ, mais Ala tun ma baara nɔgɔya n ye, bi de Ala y'a baara nɔgɔya n ye. A y'a bolo fila kɔrɔta ka Ala tanu ka sagi, ko n tun bɛ nin aya kala kuranɛ kɔnɔ, Ala ma baara nɔgɔya n ye, bi de Ala y'a nɔgɔya n ye. A ye Ala tanu dɛ ka sagi. Ni e bɛ dimi de, a bɛ anw tɔɔrɔ de. Anw fana ko ko Mali ye dɔnni jamana de, ko Mali ye silama jamana de ye, ko maliyɛn bɛ fɛn kalama. Aw bɛ mun kalama? Min ni Ala ka sariya dilalen de b'i tɔɔrɔ, Ala ka adabu de b'i tɔɔrɔ, ciden ye adabu minnu fɔ de b'i tɔɔrɔ. Silamɛ sugu jumɛn bɛ yen? Dɔnni sugu jumɛn b'aw bolo? La hawla wala quwwata illa billah. N'u ko aw sagi, a ka sagi. Huwa azka lakum, awa sagili in fana de ka ɲi aw ma fana. I m'a ye, sagili in fana de seniyalen don aw ma, sagili in de ka ɲi aw ma. Wallahu bima ta'maluna alim. Awa a bɛ baara baara kɛ, a kana a jateminɛ ko Ala t'a kalama koyi. A bɛ baara baara kɛ, Ala b'a bɛɛ kalama, Ala b'a bɛɛ dɔn, a bɛ bɛɛ kɔlɔsi fana, bɛɛ sara cogo bɛ Ala bolo fana. Min ta kɛra Ala ka adabu n'a ka silamɛya de kama, a b'i dɔn. Min ta ma kɛ a kama, a b'i dɔn. Min n'o fɔli de b'i dogo, a b'i tɔɔrɔ, Ala b'i dɔn i dusukun kɔnɔ. Min ni a ka di i ye de, Ala ma moyen de k'i ye n'i bɛ baara kɛ n'o ye, Ala b'i dɔn. A bɛ bɛɛ ka baara kɛta dɔn. Ayiwa, bɛɛ ka sara cogo b'a bolo, a bɛ bɛɛ sara. Donc an bɛ Ala deli, an ka kɛ mɔgɔw ye, mɔgɔw dɔn nin kiiriw n'a ɲɔgɔnna an ka kafo kɔnɔ, u y'u faamu k'u ka so dilan u kama. Mais tant que an ka mara bɛ cogo min, Ala ko man d'a ye, sariya man d'a ye, adabu man d'a ye, y'a bɛɛ dɛsɛ, u y'a bɛɛ dɛsɛ cɔ. Hali minnu y'a faamu k'i ka so dilan silamɛ sariya fɔ cogo min, bɛɛ kana dɔn. Hali ni mɔgɔ min ka bɛ dɔn, a ka, ayiwa, a ka jɛ ɲini fɛ, u y'a tiɲɛ a bɛɛ bolo. E bɛ bɔ min kalama, fo i ka du kɛnɛ dɔ bɛ yen, n'i ko a ma, ayiwa, e i sagi, a b'a fɔ ne ka sagi, ne ka bɔ e ka du kɔnɔ, k'a kɛ ko ɲa tɛ kuranna dɔ yɛrɛ, k'a kɛ ko i ma kuranna kalan yɛrɛ. Dɔw ye nin sunna ta, an ka sunnamɔgɔ fɔlɔw ye nin sunna ta u sɔbɛ la, ka desɔn ta ka sow dilan, bɛɛ tɛ don u ka so kɔnɔ, mais u y'a tiɲɛ a bɛɛ bolo. Tant qu'an ka kafo man ɲi, an ka mara man ɲi, siso tɛ min don, an ka jɛ k'Ala sɔsɔ, an ka jɛ ka Ala ka sariyaw kari, an ka jɛ ka ciren ka sariyaw kari k'u bɔ yen, o siso tɛ de b'an bolo. Hali ni e y'i cɛ siri, i b'i dɛsɛ, i b'i dɛsɛ de cɔ. Tun to sugu la, don dɔ la, an bɛ baro la, dɔ y'a kanto k'olu ka mɔgɔ dɔ ko ale ye so dila, ko a n'a ka musow yɛlɛmana ye ka bɔ duba la, ko mais tiɲɛ la kɔni, a b'a seko kɛ, duba nafakati n'a fɛ, ko a bɛ jɔ n'a bɛɛ ye, mais ale yɛrɛ y'a ka so dila n'a muso bɛɛ, ko ale ma kuma o, k'u y'o de fɔ ko sisan ko mɔgɔ tɛ don a ka du kɔnɔ, ko ale bɔra burusu la, ko ale taara ka don u kan, ka taa fo ka don du yɛrɛ kɔnɔ, ka taa fo a n'a ka muso, ka taa don u kan, ko a y'a sɔrɔ n'a ka muso sigilen, k'u bɛ dumuni kɛ, ko a ko i sigi an ka dumuni kɛ, ko ale ko o t'i sago la. O a yɛrɛ da de bɛ nin fɔ an sigilen. N ko e yɛrɛ ni Ala, an ka Ala ka sariya in to yen, e ye jogo ɲuman kɛ nin ye wa? Ni tun ye ale n'a ka muso sɔrɔ cogoya dɔ la min tɛ dumuni ye, e bɛ mun fɔ e yɛrɛ hakili yɛrɛ la? An ka Ala ko ɲini ni sariya to yen, hakili yɛrɛ la, e ye min kɛ, a ka ɲi wa? E yɛrɛ da de filɛ k'a fɔ baro la k'e bɔra burusu la kama k'u ko mɔgɔ tɛ don a ka so kɔnɔ. E yɛrɛ ko a bɛ seko kɛ, n ko ye min kɛ, a ka ɲi wa? N ko an ka kafo ninnu kɔnɔ, an bɛ jɛ jugu min na tɛ du kelen kɔnɔ, dɔgɔnin ni kɔrɔ a n'a ka musow. N ko ewa, dɔgɔnin bɛ muso, ewa, kɔrɔkɛ ka muso ɲini, kɔrɔkɛ bɛ dɔgɔnin ka muso ɲini, o bɛ b'an ka kafo la wa? O min b'an ka kafo n'an ka société kɔnɔ, dan b'o la. Ni mɔgɔ min ko a bɛ bɔ o la fana, a t'o to yen. I ye tɔɲɔli de kɛ nin na. Ko n t'o la, dɔ ko i ye min fɔ, i ye tiɲɛ fɔ dɛ. A ko dɔ dɔgɔnin de bɔra burusu la, a nana furakɛli k'a fɛ yan, u bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ. Dɔgɔnin in kɛnɛyalen, ale bɛ tile bɛɛ kɛ so kɔnɔ. Kɔrɔkɛ, ni dugu jɛra dɔrɔn, a bɛna tile kɛ sugu kɔnɔ. Ko don dɔ la, ko a taara ka dɔgɔnin sɔrɔ a muso de la fo a ka so kɔnɔ. Ko a y'u sɔrɔ cogo min na, ko han, ne kɔfɛ, n ka n kɔfɛ, i kan ka min kɛ, e b'a kɛ k'o de kɛ ɲana. Ko dɔgɔnin sonsora ka bɔ, ko a taara n'a kun ye. A n ko wala, n ko an ka kafo min filɛ nin ye, jɛnjugu de don. An k'a fɔ ɲɔgɔn ye, se de tɛ, se tɛ min ye ka bɔ a la dɔrɔn, se t'i ye. Mais jɛnjugu ni siso tɛ jugu, lahala jugu belebeleba. A bɛ to ni ɲɔgɔn kan ye, furusiri tɛ, hijabu ko tɛ, sutura ko tɛ, ko balawu dan tɛ wa? Ni min dɔn ni min a ka di min ye, i nana don du kɔnɔ ka bɔ ni yɛrɛ ye, hali i ka so kɔnɔna, n'i ka muso bɛ da yɔrɔ min, mɔgɔw bɛna ka don ye ka bɔ ye, a tɛ sara i ma, a tɛ jɛ ɲini fɛ. Ninnu ye jɛ sugu jumɛn ye? Ninnu ye société sugu jumɛn ye? An bɛ Ala de deli, Ala ka bɔda d'a ma a kɔnɔ. Ala ka sariya de filɛ nin y'an ka fɛn diralen tɛ. Ala de ye nin dilan fo ka taa sankaba wolonfilanan laarisu kan ka jigin. Ala de ka sariyaw don. N'a ka di min ye, a se b'i ye, u kɛ dɛ. K'a fɔ a y'a fosi ka bɔ kabila kɔnɔ, a ye se sɔrɔ sisan dɛ, a y'a yɛrɛ ta dɛ, a bolila kabila na, o t'a la dɛ. N'i bɛ yamaruya min di mɔgɔ o mɔgɔ, ni se b'i ye ka bɔ nin siso tɛ jugu la, bɔ i ka t'i ka yɔrɔ jɔ, ka jɔ ni sunna ye, ka jɔ sunna jɔcogo la, i n'i ka denbaya ka kɛ. I t'i da tugu. N'i ma jɛn di min ma, kana dɔn i bange min bɛ ba kelen fa kelen o, i ni min bɛ fa la de o. E n ko a bɛna ɲɛfɛ, hali yɛrɛ wolodenw k'u jɛ ɲini, a bɛna ɲɛfɛ o. Hali yɛrɛ wolodenw, u kana don ka tɛ suru. Ye Abdullahi ibn Abbas n'a ka kuma damina, a taw ko Abdullahi ibn Abbas ko aya saba bɛ kuranɛ la, mɔgɔw kɔni banna olu la de pewu. Wali istijani kulluhu, a ko jɛɲini sugu sugu nana kuranɛ kɔnɔ ni surati ninnu kɔnɔ, a ko mɔgɔ banna bɛɛ la. Jɛnjigi suguya saba de bɛ yan ba la. Istijanu le aham, o ye diɲɛ bɛn ni mɔgɔ mɔgɔ ni nana mɔgɔ ka so la, komi a filɛ ya cogo min, kana don n'i ma jɛ ɲini, o ye kelen ye. Filanan, i ka mɔgɔ minnu bi, i ka den minnu b'i bolo i ka so kɔnɔ, n'u ma balikuya, lawura bɔn wagati saba bɛ yen han: safo kɔfɛ, sani kana fajiri sali, tilegan fɛ, n'i bɛ da ka sunɔgɔ. A ko nin wagati saba fana, minnu b'i bolo so in fana kɔnɔ, kana don i ka i ka so kɔnɔ fo i ka jɛ ɲini fɛ. Lahala filanan t'o ye. Lahala sabanan, wa iza balaga li atifali minkum huluman falyastadinu kama stadana alladhina min qablihim. I ka denmisɛn fitinin minnu bɛ ba ma baliga dɛ, mun bɛ ko kalama, wagati saba bɛ yen, hali i yɛrɛ ka so kɔnɔ, u kana don kan. Hali den minnu ma balikuya, i kana don kan wagati saba in na n'u ma jɛ ɲini fɛ. Mɛ Ala ko n'u balikuyara, u ka jɛ ɲini, komi jɛ ɲini min filɛ yan, u k'o ɲɔgɔnna kɛ. Mɛ Buna Abbas ko mɔgɔ banna ni saba bɛɛ ma, banna ka baara kɛ n'u ye. Jɛ ɲugu sugu sugu filɛ suratu nuru kɔnɔ yan, ko mɔgɔ banna o ma. O ye fɔlɔ ye. Filanan, a ko Ala ko inna akramakum inda la atqakum, a ka mɔgɔba ni Ala fɛ min bɛ siran Ala ɲɛ. Ayi, a ko mɔgɔ banna o la dɛ. Olu ko ko mɔgɔba ye dɛ, mɔgɔ min ni so belebeleba ni batima belebeleba b'a bolo. Depuis Buna Abbas tile la, mɔgɔ bann'o ma dɛ, ko Ala ye Ala ka mɔgɔba ye Ala ye sɛnɛbaga de. A ko mɔgɔ bann'o ma. Mɔgɔw ko Ala ka mɔgɔba ye dɛ, ko batima belebeleba ni étage bɛ min bolo. Nin tɛ filanan ye. Riwaya min bɛ Bunkasiru kɔnɔ, a taw de y'o nati. A taw ko ale ɲinana sabanan kɔ, o de y'a to Bunkasiru ma don yan. A ta ɲinana sabanan kɔ. Mɛ alhamdulilayi, n jɛ ɲɔgɔn don ka ayiwa kalanden dɔw bɛ misiri in kɔnɔ yan. Sura ye n hakili jigin, a ye wozo bila n na ko a ko Buna Abbas ka kuma, n ye fila de fɔ, n ma sabanan in fɔ. Yala ɲinana kɔ, n y'a bahasu kɛ parce que a tɛ Bunkasiru kɔnɔ dɛ. O yɔrɔnin kelen bɛɛ, n y'a bahasu kɛ, n y'a sɔrɔ a taw ye min fɔ, Seyidu bun Jubɛri fana y'a mafula, a ɲɔgɔnna mafula ka bɔ Ibn Abbas bolo. Seyidu bun Jubɛri, ale ma ɲina sabanan in kɔ. A taw de ɲinana sabanan in kɔ, mɛ Seyidu bun Jubɛri ma ɲina sabanan in kɔ. A ko o ye mun ye? Wa iza hadara li qismatu ulul qurba, tiɲɛ ta yɔrɔ la, ni balima suruw nana, b'a fɛ ka tiɲɛ tila, min fatura ka balima suruw dɔ nana tiɲɛ tila yɔrɔ la, mɛ olu tɛ don tiɲɛ la, sani tiɲɛ ka tila, fɛn dɔ ka ta nafolo la k'a di olu fana ma k'o nisɔndiya n'a ye. A ko mɔgɔ banna o fana ma. Ɛ, Buna Abbas ye tiɲɛ fɔ. Ala ye ninnu dusukun nɔrɔ dɛ, k'a sɔrɔ nin ko kow ma kɛ olu tile la ka caya. Ala de y'u dusukun nɔrɔ dɔrɔn, ko minnu bɛna kɛ dɔrɔn ka bila dusukun kɔnɔ, o k'a fɔ. N'o yɛrɛ taara tiɲɛ tila yɔrɔ dɔ la, sani an ka tiɲɛ tila ni ɛwà min taara ɲɔgɔn fɛ, a k'u ma bɔn, a ka a ka fa min fatura, a yɛrɛ ka balimamuso minnu bɛ, a kɔrɔmuso n'a dɔgɔmuso, a yɛrɛ de tun b'o lahinɛ. Ale ntanyana, alhamdulillah, a ye nafolo t'aw bolo, nafolo min filɛ nin ye, a ka ca fana. Bon, a fana Ala ka aya dɔn n'a nana, an kan k'a fɔ aw ye, ni a balima suru minnu nana tiɲɛ ta yɔrɔ la, u tɛ don tiɲɛ la, a kan ka bɛn hakɛ dɔ la, o ka ta k'a d'u ma sani an ka nafolo in tila. Wa hali min tɛ fana, ale de tun bɛ hinɛw la, a kan ka hakɛ dɔ d'u ma. U ko a ma ko hari kana dafa, kana fɔ an tɛ bɛn a la, a y'an ka tiɲɛ tila. Ne yɛrɛ sigilen dɛ, an tɛ bɛn a la, a y'an ka tiɲɛ tila. La hawla wala quwwata illa billah. Aw k'aw ye silamɛw ye, kuranna dunkɛw ye. Ibn Abbas ko nin aya saba kɔni, a ko hadamadenw banna ninnu ma de pewu ka baara kɛ n'u ye. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. ليس عليكم جناح، ala ko junubu tɛ aw la، أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة، junubu t'aw la a ka don so kɔnɔ, so min ni mɔgɔ t'a kɔnɔ. فيها متاع لكم, e fana ka minan n'i ka makoɲɛnafɛn dɔ bɛ so in kɔnɔ, baasi to o la i ka don so kɔnɔ hali n'i ma jɛ ɲini mɔgɔ fɛ. Tafsirikɛlaw k'o ye so sugu jumɛn ye? N'a y'a sɔrɔ so minnu dilala siradaw la, sira tɛmɛbagaw, dunan siyɔrɔw, u ye sow de dila dila siradaw la, ni mɔgɔ min bɛ taama la, n'i nana tile y'i sɔrɔ yan, n'i bɛ se ka don so ninnu kɔnɔ ka i ka lafiya bɔ yen ka tɛmɛ, ou bien sifɔla y'i sɔrɔ yan, so ninnu dilal'o de kama, taamadenw kama. O so sugu mɔgɔ kelen ta tɛ, a ma kɛrɛkɛrɛ ni mɔgɔ kelen ye. O so sugu, ni e nana mɔgɔ t'o kɔnɔ, e ka minɛn b'o kɔnɔ, i bɛ se ka don o kɔnɔ hali n'i ma jɛ ɲini mɔgɔ fɛ. U bɛ dɔw ko woteliw n'u dilala a kama, nin ye dunanjigi yɔrɔ de ye, woteli de don, a da yɛlɛlen don bɛɛ de, dunanjigi yɔrɔ de don. Ni e nana o yɔrɔ sugu, i bɛ se ka don o kɔnɔ n'i ka makoɲɛfɛn dɔ bɛ, hali n'i ma jɛ ɲini mɔgɔ fɛ. Ko laɲini ye ninnu de. U bɛ misali la, bitigi ninnu bɛ suguw la, olu da yɛlɛlen don bɛɛ de ka don, bɛɛ de ka bɔ, ni mɔgɔ min mako bɛɛ. Donc ko o yɔrɔ sugu, i bɛ se ka don hali jɛ ma ɲini. Laɲini ye nin de. Junubu t'aw la a ka don so kɔnɔ, so minnu ni mɔgɔ t'u kɔnɔ, u ma kɛrɛkɛrɛ ni mɔgɔ kelen ye. E fana ka makɔnɔfɛn n'i ka minɛn dɔ bɛ yen, baasi t'a la i ka don o so kɔnɔ hali n'i ma jɛ ɲini mɔgɔ fɛ. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Ayiwa, a bɛ fɛn o fɛn bange Ala ka sariya adabu matarafali la, a bɛ fɛn o fɛn bange Ala ka sariya matarafalibaliya la, وما تكتمون, n'a bɛ fɛn o fɛn dogo aw dusukun kɔnɔ sariya in kɔni na, a n'a matarafabaliya la, a n'a fɔbaliya, ani ayiwa a fɔli min ba digaw la, Ala b'a bɛɛ kalama. O Ala ma fɛn to koyi. Nin kuranna dafalen de don. Mɔgɔw dɔw bɛ yen, an y'a fɔ cogo min, ni sariya ninnu fɔra, u bɛ a bila kɛnɛ de kan k'a yira a perelen dɔ don k'a kɛ. A dɔw b'a baara yɛrɛ kɛ kɛnɛ kan. Ala ko n b'a dɔn, e min perela ka baara kɛ ka bila kɛnɛ kan, n b'a dɔn. E min fana ma pere, sariya in juguya de bɛ e la, kɔniya de bɛ e la, i y'i ta bila kɛnɛ kan. A ye tɛ bɔ an kɔrɔ wa? A ka ko ka gɛlɛn sa, a ka kuma ka ca sa, ko gɛlɛntigi de y'aw sa. E bɛ se ka nin bɔ anw bolo wa? E depuis an mɔkɛ, depuis an ka mɔgɔ fɔlɔ, an bɛɛ ma ɲɛnamaya nin kɔnɔ, e yɛrɛ tɛ nin kɔnɔ wa? Ala b'i fana dɔn. E bɛ ninnu fana bange, Ala b'i dɔn. وما تكتمون, min fana nin ko ni adabu ka pere k'u kɛ, a ŋaniya min b'i dusukun kɔnɔ, a diya min b'u dusukun kɔnɔ, foli k'o fɔ, a diya min b'i dusukun kɔnɔ n'a dogolen bɛ, Ala b'a dɔn. E min fana bɛ yen, ni nin fɔli ninnu b'i tɔɔrɔ de i dusukun kɔnɔ, i b'i degun de, i b'i dusukun tasuma de k'i dusukun la k'a jani, o de dogolen b'i dusukun kɔnɔ, a fɔlen man di, Ala b'i fana dɔn. Ala b'a bɛɛ dɔn. A bɛ min bange, Ala b'a dɔn. A bɛ min dogo, Ala b'a dɔn. Kiyama fɔ, Ala ka bɛɛ sara n'i ka ŋaniya fɔta. I ye min bila kɛnɛ kan, i ye min dogo, i ye min ŋani, Ala b'i sara n'a bɛɛ. Ala k'an ta kɛ hɛrɛ de ye. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. هذا أمر من الله تعالى لعباده المؤمنين. Nin ye yamaruya ye ka bɔ Ala fɛ ka taa ka jɔn muminw ma، أن يغضوا من أبصارهم عما حرم عليهم, k'u k'u ɲɛw lajɛliw dɔ jigin. ka bɔ fɛn na Ala ye minnu lajɛli haramuya. Abdurahmani Nasiri Saadi a ka tafsiri kɔnɔ, a ko ayi arasida almuminina wa arsidi arsidi almuminina, Ala ko ciden ma muminiw bilasira, wa quli lahum, i k'a f'u ye, wa quli lahum alladhina ma'ahum iman yamna'uhum min wuqu'i ma yaqillu bil iman. A ko Ala ye ciden yamaruya ko ciden muminiw bilasira, i k'a f'u ye, muminu minnu ni limaniya b'u bolo, limaniya mun b'u bali n'u tɛ don Ala ka haramu ko ni Ala ka balili ko la, o muminu sugu de ko dɔ dɛ, olu yamaruya. Limaniya bɛ mɔgɔ minnu bolo, limaniya min bɛ kɛ sababu ye n'u tɛ fɛn kɛ min bɛ défaut don u ka limaniya la, o muminu sugu, a f'u ye yaquddu min absarihim, k'u k'u ɲɛdaw lajɛli dɔ jigin, an naziri ila al awrat, o kana lajɛli kɛ ka taa mɔgɔ ka lawura ma, wa ila nisa'i ajnabiyati, i kana lajɛli kɛ ka taa walimusow ma, wa ila murdani, i kana lajɛli kɛ ka taa denmisɛn cɛma fɔnankaw cɛɲi ma. An bɛn'o fɔ perepere la ten, Bunkasiri bolo o fɔ laban na. Almurdan allazina yakhafu bin nazri ilayhim alfitna, murdan mu denmisɛnnin ewa cɛɲi ni kamalen cɛɲi, u cɛ ka ɲi, donc ni mɔgɔw bɛ siran n'i y'u lajɛ i bɛ fitina n'u ye, hali o bɛ don aya in kɔnɔ, kana lajɛli kɛ ka to olu fana ma. N'i y'o dɔn i yɛrɛ la ko ni ye kamalen min fɔnankaw min n'a cɛ ka ɲi, lahala ka ɲi, ni y'a lajɛ a bɛ lajɛli bɛ damu d'i ma, a bɛ fitina, kana lajɛ, a bɛ don aya kɔnɔ. I y'a jigi ka bɔ a la, wa ila jinati duniya, ani fana ka ɲɛw lajɛli jigi ka bɔ diɲɛ masiriw ma, allati tuftanu wa tukhawfu al-mahjur, diɲɛ masiri minnu lajɛli b'aw fitina k'aw bila kojugu la, a ka ɲɛdaw jigi ka bɔ nin bɛɛ de ma, ka bɔ nin bɛɛ de ma. Ali murudani, an bɛna kuma ka Bunkasiri ka kuma laban. Murudani ye mun ye? Al-amurdi, o ye de kamalen fɔnanka ye min a cɛ ka ɲi, a farikolo cogo ka ɲi, a ka bonbosi ma bɔ, bonbosi t'a la, u b'a fɔ ninnu de ma al-amurat. Donc n'i yɛrɛ y'a la a dɔn ko ni n y'a lajɛ n bɛ damu sɔrɔ n na ou bien a b'i la fitina, a haramu yɛrɛ i k'a lajɛ. O bɛna kuma laban na Bunkasiri bolo. A ko nin ye ɲamarika ye ka bɔ Ala fɛ ko muminu k'u ɲɛdaw lajɛli dɔ jigin, fala yanzuru illa ila ma abaha lahum naziru ilayhi, muminu kana foyi lajɛ fo Ala ye min lajɛli ladaga u ye, wa yaghmidu absarahum an almaharimi, u k'u ɲɛw jigi ka bɔ haramuw ma. فإذا انتفغ أن وغى البصر على محرم من غير قصد فلينصرف بصره عنه شريعة. I ɲa jigi ka bɔ fo lajɛli na, fo minnu lajɛli ye haramu ye. A ko n'i y'a taala bila fɛn haramalen dɔ kan k'a sɔrɔ i ma dabɔ a kama, i ɲa bila la la yɔrɔ min dɔrɔn, a ko i teliya i k'i ɲa sagi, a teliya i k'i ɲa bɔ a la dɛ. Komi a nana Sahih Muslimu kɔnɔ cogo min, an Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu, anana Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala salitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam an najrat al-faj'ati, ko ale ye ciden ɲininka tun ka lajɛli la, maana muso don, komi jamana in bɛ cogo min, hali finiw t'a la, a lankolon de bɛ taama, finiw yɛrɛ t'a la, o tɛmɛtɔ e ɲa taara bila o de kan, najratul faj'a ye bɛ ko ciden ɲininkara nin lajɛli cogo ma, fa amarani an asrafa basari, a ko tuma min ye ciden ɲininka nin, a ye ɲamara ko n k'i ɲa sagi ka bɔ a ma, a ko n k'i ɲa sagi ka bɔ a ma. An y'a mɛn wajulikɛla karamɔgɔ jugu dɔw ma yan ko muso minnu bɛ pare ka taa sugu la ten, k'u lajɛ fo i ka ɲa jɛma ka bɔ fɔra ni jamana kɔnɔ yan, wajulikɛlaw de fana ko silamɛ ɲɛmaaw k'o bɛ weleli kɛ ka taa silamɛya de ma. Ciden ɲininkara nin na. Ɲɛ taara bila mɔgɔ dɔ kan, n m'a dabɔ a kama dɛ, ɲɛ de taara bila ka k'a ye, n b'a kɛ ciden ko n y'a yɛlɛma, n y'a cɛ ka bɔ a la, n y'a yɛlɛma ka bɔ a la. Wa fi sahihi Abi Sa'id, a nana hadisa salen kɔnɔ Abi Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko Ala ka ciden ko kisi ni nɛɛma b'a kan, iyyakum wa julus ala turuqati, ciden ko n b'aw ma sirabadaw a kana sigi yen. Qalu ya Rasulallah la budda lana min majalisina natahaddasu fiha. Ayiwa ko ciden, a tɛ ɲa, baro yɔrɔ tɛ anw bolo ni nin tɛ, an bɛ sigi yan ka baro de kɛ. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ala ka ciden ko kisi ni nɛɛma b'a kan, ija abaytum fatu tariqa haqqahu. Bon, n'a tɛ ɲa yan baro kɔ, sirabada n'a tɛ ɲa baro kɔ, a ye sira kɔni ka hakɛ d'a ma dɛ. Sirabada sigibaga, n'i tɛ ɲa ko ni sigiyɔrɔ t'i bolo, ni o yɔrɔ tɛ, i bɛ sigi yen, ciden ko i ka siraba hakɛ d'a ma. Qalu wa ma haqqu tariq ya Rasulallah, o ko ciden ma sira ka hakɛ ye jumɛn ye? Qala qaddul basari, a ko k'i ɲɛ da jigi ka bɔ haramu ko minnu bɛ tɛmɛ i ɲɛ kan'o lajɛ kɛlɛ. Wa kaful aja, i k'i tɔɔrɔ mina ka bɔ sira tɛmɛbagaw ma, i tɔɔrɔ kana se tɛmɛbagaw ma. Nin tɛ fila ye. Sabanan, wa raddu salami, i k'i janto a la, ni mɔgɔ min y'i fɔ dɔrɔn i k'a ka foli sagi, ni mɔgɔ min y'i foli a ka foli sagi. Nin ye joli ye? Saba. Wal amru bil ma'ruf, naaninan, k'i to sirabada la mɔgɔw yamari ni ɲuman ye. Ni mɔgɔ min tɛmɛn'i la, a bɛ ko lankolon ni fɛn dɔ la, i bɛ se k'a wele ka kuma fɛ, ka nasiha kɛ, ka yamaruya. Nin ye naani ye. Duurunan, wa nahayi anil munkari, n'i bɛ siraba da la, mɔgɔ minnu bɛ tɛmɛ n'u bɛ ko kɔnɛw na, u bali ko kɔnɛ na, u bali ko kɔnɛ na. Mais jamana in kɔnɔ nin bɛ se ka kɛ yan ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ la n'a ma fɛn f'u ye, i b'i ko o fana de quoi, ko mɔgɔ de tɛ tɛmɛ ale yɛrɛ la minɛ n'a mi jɔ de ka fɛn f'u ye, a ko yɛrɛ nege bɔlen yɛrɛ de don. Ninnu de bɛ fɔ k'a sɔrɔ ninnu fana ye sariya de ye, ciden de ye ninnu fɔ hadisa sahalen kɔnɔ k'u ka kɛ. Wa fi sahih al-Bukhari, a nana Bukhari kɔnɔ, man yakfuluni bayna lahiyayhi wa bayna rijlayhi akfulu lahu jannata. Awa ciden ko ni mɔgɔ min ye garanti ta ne ciden ye, i da wolo fila ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ ka garanti ta n ye ko i b'a kɔlɔsi, o ye jumɛn ye sa? Nɛ ani min b'i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, n'i ye garanti ta ne ko i b'o kɔlɔsi, min n'i ka kurusi jala ye, ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye ninnu garanti ta ne, ne fana ye arijanna garanti ta ye. Nin balimaw, mun n'Ala ye lajɛli haramuya? Kurutubi fana b'a fɔ nin aya tafsiri la, a ko sira belebeleba min dayɛlɛn don ka taa dusukun ma, k'o ye lajɛli de ɲa de. Sira belebeleba min dayɛlɛn don ka taa dusukun na, k'o ye ɲa de ye. Donc hadamaden n'i y'i ɲɛ bila dɔrɔn, i dusukun yɛrɛ tɛ lafiya. Ɲɛ lajɛli de bɛ kɛ sababu ye muso in kanu, ou bien an ye min fɔ ale amuradi a kanu, ɲɛ in ɲɛli de bɛ a fili, a b'a sama ka na dusukun na, dusukun fana b'a kanu. Ko bɛɛ bɛ bɔ o de la. Walamma kana nijru da'iyati ila fasadi alqalbi, n'a Bunkasiri yɛrɛ y'a fɔ, a ko tuma min ni lajɛli kɛra, ale de lajɛli de bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden dusukun tiɲɛ. A ko tant que ni lajɛli de bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden dusukun tiɲɛ, kama qala ba'du salafi, komi salafu dɔ y'a fɔ cogo min, an-nijru sahamu summa ila al-qalbi, ko lajɛli filɛ dɛ, ko biɲɛ posorolama de don ka taa dusukun na. Lajɛli, walimuso lajɛli, biɲɛ posorolama de don ka taa dusukun na. Salafu dɔ y'o de fɔ. Walizalika amara Allahu bi hifzil furuj, nin de kosɔn Ala ye ɲamarali kɛ ko ɲɛfɛlaw ka tanga, kama amara bi hifzil absari, komi a ye ɲamarali kɛ ko ɲɛw ka tanga cogo min. Ala ye ɲamarali kɛ ko ɲɛfɛlaw ka tanga cogo min dɛ, Ala ye ɲamarali kɛ fana ko ɲɛw fana ka tanga o cogo kelen de la. Allati hiya bawaisu ila zalika, parce que ɲɛ de bɛ hadamaden ɲɛfɛla in wele ka taa ɲɛfɛla bɛ min kɛ, ɲɛ de bɛ wele ka taa ma. Fa qala ta'ala, o de y'a to Ala ko masa min kɔrɔtalen don, qul lil mu'minina yaquddu min absarihim, a ko ciden A fɔ muminw ye k'u ko ɲa yeeliw dɔ jigi. Mini min fana filɛ nin ye nafa b'a la i tabu'id. Ala m'a fɔ i k'i ɲa tugu yɛrɛ n'i tɛ sira ye. Mini tabu'idi ɲa bɛ tugu ka bɔ haramu de la, mais i tɛ ɲa tugu ka bɔ i ka sira kɔni yeli ma. I b'i ɲa yɛlɛ k'i ka sira ye, o de y'a to a ko min a m'a fɔ yakuddu abusarahum u k'u ɲa tugu, ayi. N'i ɲa tugura i bɛ taama ka taa min. Donc a ko ɲa a dɔ de ka jigin. I bɛ se k'i ɲa yɛlɛ k'i ka sira ye, mais i ɲa in a jigin ka bɔ haramu de ma. Bon ko mun na min lili tabu'idi fana nana, parce que lajɛliw dɔ fana bɛ yen, sariya bɛ o ladaga hajuw kosɔn, daruraw kosɔn. Haramu dɔ lajɛli bɛ daga hajuw dɔ kosɔn, darura dɔ kosɔn. O de y'a to Ala m'a fɔ yakuddu abusarihum, a ko yakuddu min abusarihim. A sariya bɛ lajɛliw dɔ ladaga haju ni daruraw kosɔn. O de y'a to min nana lili tabu'id. Wa yahfazu furujahum, awa u k'u ka ɲɛfɛlaw fana tanga. Wa hifzul faraji taratan yakunu bi manihi min al-jina. K'a fɔ i k'i ka ɲɛfɛla tanga, a dɔ bɛ se ka kɛ k'i ka ɲɛfɛla tanga ka bɔ jɛnɛya ma, k'a bali jɛnɛya ma. Komi ni Ala ko walladhina hum li furujihim hafizuna. Ala ko aya dɔ kɔnɔ suratu mumina kɔnɔ, a ko olu de don n'u b'u ka ɲɛfɛlaw tanga. Wa taratan yakunu bi hifzihim min nadri ilayhi. Wagati dɔ la fana n'u ko ɲɛfɛla ka tanga, i ka ɲɛfɛla kɔlɔsi ka sutura, mɔgɔ kan'i ka lawura lajɛ. I lawura a tanga ka bɔ lajɛli ma ka taa ma, nin bɛ ɲɛfɛla tangali la. Kama jaa fil hadis, komi a nana hadisa la cogo min, ihfij awrataka illa min jawjatika aw ma malakat yaminuka. Ciden ko i ka ɲɛfɛla tanga fo i ka furumuso dɛ, o dagari ye. I ɲɛfɛla tanga ka bɔ fɛn bɛɛ ma fo i ka furumuso ou bien i yɛrɛ ka jɔnmuso maralen. Ni ninnu tɛ, i ka ɲɛfɛla tanga ka bɔ u tɔ ma. Wa qawluhu ta'ala, ni Ala ko zalika ajka lahum, ko o de seniyalen don u ma. Ayi atharu li qulubihim wa atgha li dinihim. Ni mɔgɔ min ye yɛrɛ ɲɛ kɔlɔsi ka bɔ walimuso lajɛli ma, o de ka ɲi i dusukun ma. O de seniya ye ka t'i dusukun ma. I dusukun seniyalen bɛ to, o de ye Ala ɲɛsiranɲɛ ye fana ka t'i ka diinɛ fana ma. I dusukun seniyalen bɛ to, i ka diinɛ in fana kisilen bɛ to i bolo. Kama qila man hafija basarahu awrasahu Allahu an-nura fi basiratihi wa yurwa fi qalbihi. Dɔnnikɛbagaw ko ni mɔgɔ min ye a ɲɛ kɔlɔsi k'a ɲɛ tanga ka bɔ walimuso lajɛ ni haramu lajɛ ma, ko Ala bɛ nɔɔrɔ dɔ d'i ma i dusukun kɔnɔ. Ala bɛ nɔɔrɔ dɔ d'i ma, Ala bɛ awrasahu Allahu nura fi basiratihi, i dusukun ɲɛlen Ala bɛ nɔɔrɔ d'i ma, nɔɔrɔ min n'a bɛ taa don dusukun kɔnɔ. Donc hadamadenw k'u yɛrɛ kɔlɔsi. Donc hari ni du kɛra duba ye cogo min, cogo o cogo, a bɛɛ b'a kɔnɔ. E ka seko damayira la, muso o muso n'a furuli dagari ye silamɛya sariya la, o de tɔgɔ ye ko walimuso. Olu pereperelatigɛ bɛna ɲɛfɛ o. Muso yɛrɛ ka jumarahami ye mɔgɔ minnu ye, mɔgɔ minnu kan ka muso ye a ka masiri la, o bɛna nin sora kelen na. A bɛɛ bɛ pereperelatigɛ o. An bɛ n'a dɔn k'an bɛ sisote min kɔnɔ, sisote sugu min dɔn. An bɛ ɲɛnamaya cogo min kɔnɔ, an bɛna an ka ɲɛnamaya cogo dɔn. Fo ni Ala ka hinɛ lahara dɛ. Mɔgɔ si kan'i disi gosi anw ka ɲɛnamaya cogo min filɛ nin ye, kan'i disi gosi n'i ka sali ye, kan'i disi gosi n'i ka sun ye fɔlɔ, kan'i disi gosi fɔlɔ n'i ka sarakati ye, kan'i disi gosi fɔlɔ n'i ka bangebaga bato ye. Ala sɔsɔ min b'i bɔ, kamiw tɛ se ka taa. Ala sɔsɔ min b'i bolo i ka si sosoden kɔnɔ, Ala yɛrɛ de b'a dan dɔn. Kana da yɛrɛ la dɛ. Toujours i jɔrɔlen de ka to. Toujours sirannen n'i ka jɔrɔlen de ka to. I bɛ jigi da Ala ka kɔnɔ, Ala ka nɛɛma kan. Mais i jɔrɔlen ka to, kana ɲaga i ka baara la dɛ. Ala sɔsɔ min b'an ka sisote la, kuranɛ sɔsɔli min b'a la, hadisaw adabu sɔsɔli min b'a la, Ala kelen pewu de b'a dan dɔn. Mɔgɔ si kan'i disi gosi n'i ka baara ɲumanw ye. Tant qu'an bɛ lahala min na. Inna Allaha khabirun bima yasnauna. Ayiwa, a bɛ fɛn o fɛn kɛ, Ala b'a bɛɛ dɔn koyi, a kɔnɔna n'a kɛnɛma la. Kama qala ta'ala, ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur. Ɲa b'a kɛ ka janfa min kɛ, Ala b'a dɔn, min dogolen bɛ dusukun kɔnɔ, Ala b'a dɔn. Hari i sigilen, Muso dɔ bɛ yen, e b'a kɛ ka lajɛ, i t'a fɛ mɔgɔ ka dɔn a la ko i b'a kɛ ka lajɛ. I bɛ ɲɛ kɛrɛ kɛ ka lajɛ, n'i yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔw bɛ hakili jɔrɔ i la dɔrɔn, i ni ɲɛ yɛlɛma. Ala ko ale Ala b'a dɔn i ɲɛ bɛ janfa min na dɛ. Ni min lajɛli ma daga ye, n'i b'a sunya ka lajɛ, ne Ala b'o dɔn. I ɲɛ bɛ sunyali min na, ne Ala b'a dɔn. Min dogolen b'i dusukun na, ne Ala b'a dɔn. Wa fi sahihi an Abi Hurairata radiyallahu anhu, a nana hadisa salen kɔnɔ, Aba Hurairata, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala, a ko qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko Ala ka ciden ko kisi ni nɛɛma b'a kan, kutiba ala ibni adama hajjuhu min ajina adraka dhalika la mahalata. Ko Ala y'a bila hadamaden kan ko i bɛ jɛnɛya kɛ, sika si t'o la. Jɛnɛya sugu dɔ bɛ yen, Ala y'a bila hadamaden kan i b'o dɔw la kelen kɛ, sika si t'o la, fo n'i tubira ka bɔ a la. Fa jinali ayinayini annijiru, ɲa fila bɛ jɛnɛya kɛ. Ɲa fila ka jɛnɛya ye mun ye? Ka lajɛli kɛ ni daamu ye ka taa walimuso ma, ou bien ka lajɛli kɛ ni daamu ye ka taa kamalen ɲuman dɔ ma. Wa jina lisan, nɛn fana bɛ jina kɛ. Nɛn ka jina ye mun ye? Nutugu, i ni walimuso ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye ni daamu ɲini ye. Nɛn fana ka jɛnɛya ye o de. Wa jina li ujunayini, tulo fila fana bɛ jɛnɛya kɛ. Tulo fila ka jɛnɛya ye mun ye? Al istimaw, ka walimuso ka kuma lamɛn ni daamu ɲini ye. Wa jina li yadayini, bolo fila bɛ jɛnɛya kɛ. Bolo fila jɛnɛya ye mun ye? Al batis, ka walimuso minɛ, k'i bolo di walimuso ma, walicɛ ni walicɛ a ka bolo di ɲɔgɔn ma, haramu don silamɛya sariya la. Ayi, anw ta tɛmɛna bolo di ma, an ko o tɛ hakilina baara, i kun ma dayɛlɛ, a ka daw kari ɲɔgɔn na dɛ, a ka ɲɔgɔn embrasser dɛ. N'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ baara daw la dɔrɔn, fo ɲɔgɔn embrasseli de kɛ. Korona de y'o bɔ, u bɔ o la. Ni kuranna ma aw bala a la, ciden ka hadisa ma aw bala a la, korona kɔni y'aw bala a la. Hali cɛ dama ka ɲɔgɔn embrasser, u y'a dabila, u ye ɲɔgɔn bɔkisɛ dɛ. Foli kɛra o de, ɲɔgɔn bɔkisɛ. Hari bolo di bila la. N ko ni Ala wa, n'i ma Ala ka sariyaw matarafa, o ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Mɔgɔ si tɛ Ala ka kɛlɛbolow dɔn n'a yɛrɛ tɛ. Ala ka kɛlɛbolo fitini dɔrɔn, a bɛ jɔ k'i ka k'i danbe yir'i la. Yɔrɔnin kɛlɛ k'an b'u bolo di walimuso ma, fɔra kuranɛw kɔnɔ yan, a fɔra hadisaw kɔnɔ ko a man ɲi, sɛgɛma fili a la. Walimuso embrasser, sɛgɛma fili a la. Mais korona nalen, hali cɛ fila k'u bolo di ɲɔgɔn na, da bila la. Cɛ fila ka ɲɔgɔn embrasser, a da bila la. Janko ni walimuso kɔni, a laban kɛra de ko u bɛ ɲɔgɔn bɔkisɛ dɛ. O de bilala bolo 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 di nɔ la. Wa zina arzilayni alquta, sen fila bɛ jɛnɛya kɛ. Sen fila ka jɛnɛya ye mun ye? Ka taama ka taa walimuso ma. Wa nafsu tamanna wa tastahi, ni ninnu fana y'u ka baara kɛ, ni fana bɛ muso in kanu. Wal faraju yusaddiqu zalika aw yukazzibuhu. Ayiwa, ɲɛfɛla na nin bɛ tiɲɛtigiya ou bien n'u nkalontigiya. Ni ninnu y'u ka baara kɛ, baara tɔ tora ɲɛfɛla de bolo. Imma ana baara in kɛ ka jɛnɛya in yɛrɛ kɛ ka tɔ dafa u bolo, ou bien ana ba ma. Donc n balimaw, min ye taa i jɔ walimusow cɛ la, i b'u lajɛ ko n bɛ n ka du de kɔnɔ, ou bien ko kafo du de don, ou bien an ka jama du de don, aw mara cogo de ye nin ye. I yɛrɛ kɔlɔsi, i dontɔ du kɔnɔ, i bɔtɔ, i seko dama yɛrɛ la, i ɲɛw jigi dɛ. Ni seko t'a la ko duba de don, an bɛɛ b'a kɔnɔ dɛ, mais e dontɔ ni e tɛmɛtɔ, ayiwa, i janto yɛrɛ la, i k'i ɲɛda jigi seko dama yira bɛɛ la. Ala bɛ mɔgɔ ka seko de koyi. I ɲɛ jigi ka bɔ walimusow ma, i seko dama yɛrɛ la. Muso muso t'i yɛrɛ ka muso ye, n'a furuli dagari ye, ka n'i ɲɛ tora a la ka taa jɔ a kun na k'a lajɛ, haramu belebeleba de don. I b'a kɛ k'i yɛrɛ dusukun de tiɲɛ, k'i dusukun nɔgɔ ka nɔrɔ. E m'a ye, an tɛ faamu sɔrɔ, an tɛ dɔɔni sɔrɔ, nɔrɔ tɛ dusukun na. Dusukun bɛɛ bɛ komi tasuma ka taa ɲɔgɔn ma, parce que a bɛ tiɲɛlen de don. Ala sɔsɔ ye dusukun bɛ tiɲɛ k'a bɛɛ toli. Ala sɔsɔ minnu b'an bolo. Donc sariya de filɛ nin ye, walimusow lajɛli nin cogo la, hali n'a bɛ du de kɔnɔ, cogo o cogo, i ɲɛda jigi seko damayira, fattaqullaha mastata'tum. Ni e ɲɛ bɛ taa bila minnu na, n'i ka sago tɛ, ciden ko a k'i ka sagi, i ɲɛ yɛlɛma ka bɔ a kan. Donc a delila ka ɲininka hadisa wɛrɛ la, nizratul faja'ati. Ka mɔgɔ cun ka lajɛ ɲɛ taara cu dɔ kan ciden ko fɔlɔ o b'i ye junubu t'i kan o la mais a ko n'i y'a fula a k'o b'i kan dɛ fɔlɔ b'i ye mais filanan b'i kan dɛ n'i ɲɛ taara bila kan i sago ma ye a la junubu t'i kan o la mais a ko i ɲɛ bilalen a kan i yɛrɛ y'i tugu ka to a kan a ko junubu b'i kan o la. وقد قال كثير من السلف بن كثير ko salafu caman ko innahum kanu ko salafu caman ko innahum kanu yarihuna an yuhidda rajulun najrahu ila al-amrad ko salafu caman k'u tun bɛ mɔgɔw bali ko i kan'i ɲɛ ta k'a cɔrɔ kamalen cɛɲi ma kamalen fitinin cɛɲi i kan'i ɲɛ cɔrɔ k'a lajɛ. وقد سدد كثير من أئمة الصوفية في ذلك sufi batokɛla ɲɛnɛw dɔ ye nin fo ka gɛlɛya kosɛbɛ. وحرمه طائفة من أهل العلم Bunkasiri ko dɔnnikɛbaga gurupu dɔ sɔrɔla yɛrɛ ka haramuya ko hari ni mɔgɔ min ye cɛ de kamalennin cɛɲi bɔnbɔsi t'a la ni lajɛli bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ damu sɔrɔ n'a ye ko dɔnnikɛbaga caman y'a ka lajɛli haramu yɛrɛ dɛ. لما فيه من الافتتان ko fitinɛ min b'a la. وسدد آخرون في ذلك كثيرا جدا a ko dɔw y'a gɛlɛya kosɛbɛ yɛrɛ dɛ. N'i y'a ye u ye Buna Usɛmini ɲininka nin na ko u y'a ye Imamuna Nawawi ka kitabu dɔ kɔnɔ al-Azkar ko Imamuna Nawawi ko kamalen min al-amuradi ko ka lajɛli kɛ ka taa ma ko haramuyara mutlaka ko Buna Usɛmini ko kuma bɛ cogo di. Muso tɛ dɛ, an ye muso tɔgɔ fɔ yan. Min ye kamalen cɛɲi fana ye al-amuradi ye dɛ, min ye kamalen ye fo nankɛ don bonbosi ma bɔ a la, a cɛ ka ɲi, a fari cogo ka ɲi, ko Imamuna Nawawi ko haramuyara i k'a lajɛ k'o bɛ cogo di. A ko ɔhɔn Muslimini ko jaabu la ko Nawawi ye min fɔ a ko dɔnnikɛbagaw y'a fɔ, a ko dɔnnikɛbagaw dɔw y'a fɔ ko al-amuradu ka lajɛli kɛ ka taa ma ko mutalaga haramuyalen don i kana kɛ. Ko mun na minnu ye nin fɔ k'u y'a fɔ mun na ko parce que ko min cɛ ka ɲi o cogo la ko n'i taara ka lajɛ ko n'i ye damu ta n'a ye a ka damu donn'i la i y'a kanu ko a b'i sama ka taa aluwaati ko a b'i sama ka taa o de ma ka jɛ a nɔfɛ komi u b'a fɔ min ma ko gorijigɛnyala ko a b'i sama ka taa o de ma ko o fana ye kojugu cɛjugu de ye ko a ka jugu ni jɛnɛya ye. Ko parce que kuranna kɔnɔ ala ko wala taqrabu zina innahu kana fahishata kana fahishata mais min ye gorijigɛni cɛ ka jɛ cɛ nɔfɛ Lutu tun b'o fɔ a ka mɔgɔ a ko atatuna alfahishata jɛnɛya ala ko kana min alfahishati a ko kojugu dɔ de ye jɛnɛya ye kuranna kɔnɔ ala ko kojugu dɔ de ye jɛnɛya ye mais gorijigɛniya ka jɛ cɛ nɔfɛ Lutu ko ma atatuna alfahishata ale yɛrɛ jaati de ko lankolon ye jɛnɛya ye ko lankolon dɔ de ye mais nin ye ko lankolon yɛrɛ de ye. Awa silamɛya sariya la fana kuma sahalen ni mɔgɔ minnu sɔrɔla a la aw baligalen kɔfɛ hakili bɛ aw la karabali ma kɛ k'aw karaba k'a kɛ ni mɔgɔ minnu sɔrɔla a la a ka sariya ye o de aw furula a ma furu ye a ka an k'aw faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ an k'aw faga al-indamu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu a sariya ye o de ye. Donc kataru min bɛ nin na dɛ dange min bɛ nin na dɛ o de y'a to dɔnnikɛbaaw dɔ ko i k'a lajɛ haramura mutlaka mais kuma sahalen t'o ye. Muslimini ko kuma sahalen t'o ye a ko kuma sahalen ye min ye faranfasiya de bɛ kɛ a la a ko a ma haramu ye k'a lajɛ pewu a ko parce que Fadil ibn Abbas a ko ciden tile la ale tun ye kamalen cɛɲi mɔgɔ ɲuman de ye a ko ma ciden ma sɛbɛw bali k'u kana lajɛ ko ciden ma sɛbɛw bali k'u kana lajɛ a ko filanan delila filanan k'a fɔ lajɛli ma haramuya mutlaka a ko n'a y'a sɔrɔ al-amradu n'u lajɛli haramuyara ci u tun bɛ ɲamaruya u ka hijabu don ko tant que ɲamaruyali ma kɛ k'u ka hijabu don donc o y'a yira lajɛli ma haramuya a ko ani fana depuis ciden tile la salafu tile la o mɔgɔ sugu al-amradu fo nankɛ minnu cɛ ka ɲi u bɛ taa suguw la u bɛ taa misiriw la u bɛ taa jamayɔrɔw la silamɛ ciden m'u bali. Donc kuma sale u ka lajɛli ma haramuya mutlaka, mais an bɛ Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fana lamɛn, har Ibn Usaymin yɛrɛ labanna k'o de ka kuma fɔ. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah ko Ala ka hinɛ la, ko wa niziru ila wajhi al-amradi sahawatan, a ko ka lajɛli kɛ ka kamalen ka lajɛli kɛ ka taa kamalen cɛnin ɲɛda ma damu ɲini kama, ka niziru ila wajhi jawatil maharimi والمرأة الأجنبية بسهوة، سواء كانت سهوة الوتي أو سهوة التلجج بالنذر، فلو نظر إلى أمه وأخته أو ابنته بالتلجج بالنذر إليه كما يتلجج بالنذر إلى وجه المرأة الأجنبية كان معلوما لكل أحد أن حاجة حرام. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko a ko n'i ye lajɛli kɛ ka taa kamalen cɛnin ɲɛda na ni damu de ye, ko a bɛ komi n'i ye lajɛli kɛ ka t'i yɛrɛ ka jiwara hami ɲɛda ma ni damu ye, ni damu ye. Misali la, walimuso i b'a lajɛ ni damu ye cogo min, a ko n'i ye ɛwa kamalen cɛnin fana lajɛ ni damu ye cogo la, ou bien i ka jumara min, masala i ba, a y'a misaliya kɛ i ba, a ou bien i balimamuso, ou bien e denmuso, n'i ye lajɛli kɛ ka taa ma ni damu lajɛli ye, o lajɛli haramuyara i bolo cogo min dɛ, komi n'i ye walimuso lajɛ dɛ, ayiwa a ko dɔnnikɛbaaw bɛɛ bolo nin fana b'o cogo kelen de la, n'i ye lajɛ ni damu dɛ. I y'a dɔn jumuramu dɔ bɛ yen, masala hadamaden i muso ba o kɛ jumuramu de don, mais dɔnnikɛbaaw y'a yira ni muso ba ye fo nankɛ dɛ, ni e y'a lajɛ ou bien n'i y'i bolo d'a ma i bɛ fitina n'a ye, a haramuyara i k'i bolo d'a ma. Hali ka jumuramu, n'i yɛrɛ y'a dɔn ka jumuramu min bɛ yen, ni n ye n bolo d'a ma n bɛ damu sɔrɔ n'a bolo di, a bɛ fitina, ou bien n'i y'a lajɛ a bɛ fitina, a haramuyara i ka lajɛ. I y'a jigi ka bɔ a la dɛ, Ala k'an kisi hali n'o kiri ba dɛ, n'i y'a lajɛ dɔrɔn i bɛ fitina a nɔfɛ dɔrɔn, a haramuyara i ka lajɛ. N'a kɛra balimamuso de ba kelen fa kelen, n'i y'a lajɛ i bɛ fitina n'a ye ni damu ye, a haramuyara i ka lajɛ. I yɛrɛ denmuso n'i y'a lajɛ, n'i b'a lajɛ ni damu ye, a haramuyara i ka lajɛ. Wa ko kamalen cɛɲi fana b'o cogo de la, n'i y'a lajɛ ni damu ye, a haramuyara i k'a lajɛ. Fakazalika niziru ila wajhi al-amradi bi intifaqi al-a'immati, a ko n'i ye lajɛli kɛ ka taa ninnu ma ni damu ye, u lajɛli haramuyara cogo min, komi n'i ye walimuso lajɛ dɛ, awa a ko ayi ma dɔnnikɛbaa ɲɛmaw fana bɛnna a la ko ni kamalen cɛɲi fana n'i y'a lajɛ n'a bɛ damu de wele ka tɛmɛ, o fana haramuyara. A ye nin fɔ Majmu Fatawa jiju 15nan 413 ani jiju 21nan 245, a ye nin kuma ninnu fɔ ye. Donc nin kuma masala fana filɛ, al-amrad, u b'a fɔ al-murdan, kamalen cɛɲi minnu ni bɔnbɔsima b'u la, ni mɔgɔ min y'a dɔn n'i ye lajɛli ka ka t'u ma a bɛ damu d'i ma, i ɲɛ cɛ ka b'u kan dɛ, a bɛ ye aya kɔnɔ, a bɛ ye aya in kɔnɔ, a haramuyara i k'u lajɛ. N delila ka karamɔgɔ dɔ lamɛn nin na, kalandenw b'a ɲininka, bon ko ali amuradi minnu filɛ nin ye o, n'u bɛna karamɔgɔ min ka dɛrɛso la, e y'a dɔn kalandenw dɔ fɔnankɛw dɔ bɛ o cogo la, u farikolo ka ɲi, u cɛ ka ɲi, n'i y'u lajɛ i bɛ fita, i bɛ lajarabu, yala i b'u gɛn ka bɔ majilisi la wa? I kana n'i ka kalanyɔrɔ la, ordre b'u bolo i k'u gɛn u kana se i ka kalanyɔrɔ la. A ko la, a ko n'u gɛnna u bɛ kalan cogo di? E y'u gɛn ko n bɛ siran ka nin fitina, ni y'u gɛn ko a bɛ siran ka nin fitina, u bɛ kalan wa? Tɛ kalan. A ko a bɛ f'u ye de, n'u bɛna kalanyɔrɔ la, u kana cogo la cogo min n'u tɛ pare cogo dɔ kɛ ni mɔgɔ bɛ fitinaw nɔfɛ. Kelen a filanan, e karamɔgɔ, n'i yɛrɛ y'a dɔn i bɛ fitina min nɔfɛ, i k'i ɲɛ jigi ka bɔ a la, i kana lajɛ, i k'i ɲɛ jigi ka bɔ a la. An bɛ Ala deli, Ala ka lafiya. N balima ninnu filɛ, ayiwa hali karamɔgɔ caman fana lajarabira ni nin ye. N ye yɛrɛ bɔ a dɔw kalama, karamɔgɔw dɔw u bɛ mɔgɔw ladurusi kuranna la, mais denmisɛnnin minnu b'u bolo kuranna kalanw na, u bɛ nin baara sugu k'u la ka jarabi u la k'u baara nin baara sugu k'u la. A dɔw minɛna la yɛrɛ, a dɔw yera dugu dɔw la, u y'u gɛn, parce que silamɛya sariya kumana fɛn o fɛn na, bɛɛ dɛ koyi, silamɛya sariya kumana fɛn o fɛn na, bɛɛ dɛ. Walimuso lajɛli haramuyara cogo min, o kamalen ɲini suguw fana n'u yɛrɛ dɔ bɛ fitina n'u ye, i yɛrɛ kɔlɔsi u lajɛli k'u lajɛli tɔ ye. Et puis n balimaw, ni mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ i ka dɔnni ɲuman ni faamu sɔrɔ ani ayiwa hakilisigi sɔrɔ dɔnni la, O haramu ko lajɛli bila. N delila ka a ye sɛlafuw ka kuma la, a ko lajɛli haramuyalen, muso haramuyalen minnu lajɛli filɛ nin ye, a ko n'i y'a lajɛ, a ko hali n'a kɛra san 40 de ye, Ala bɛna kolokolo dɔ s'i ma. Salafu dɔ n'i k'u lajɛ k'u ɲɛ cɛ ni k'u ɲɛ biri ka k'u lajɛ tɛ, i ka diinɛ fanfɛla la, i ka dɔnni fanfɛla, i ka faamu fanfɛla, hali n'a sera san 40 de, i b'a nagasi dɔ sɔrɔ i ka faamu n'i ka dɔnni la. A bɛ dusukun tiɲɛ de, o a bɛ dusukun tiɲɛ de. Ala k'an kisi de, Ala k'an tanga, Ala k'an lafiya. Waati sera de. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.